Bi ye tɛnɛn ye, utukalo tile 4, san 2025. Bamako News TV jabaranin filɛlibagaw, a ye aw bisimila an ka kunnafoni telimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na, an ka Mali finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔyaso, ni o ye état major général des armées ye, ale ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'an ka sɔrɔdasiw ye banbaanciwale dɔ kunbɛn ka sanga ni kunun karidon ye, n'o bɛnna utukalo tile 3 ma, san 2025. Fɛn bɛ tali kɛ Wabariya o poste la Gawo ani Duwanza marabolo kɔnɔna la. O de siratigɛ la, a bɛ ye k'a fɔ banbaanci tilama caman kɔni bɔnɛna u ni la ani olu ka maramafɛn dɔw fana minɛ. A yirala k'a fɔ halisa ɲininiw bɛ senna yaasa tɛgɛ ka se ka da maa jugu ninnu kɔni kan. État major général des armées ale kɔni ye Gawo ani Duwanza olu kɔnɔ mɔgɔw hakili lasigi k'a yira k'a fɔ ko lakanaw na to sen na. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. An ka Mali jamana minisiri min ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma, n'o ye son excellence Abdoulaye Diop ye, ale kɔni donna sibiridon utukalo tile 2, san 2025, Caracas, ni o ye Bolivarienne o faaba ye Venezuela jamana kɔnɔna la, ka sanga ni u kan ka taa bɔ ɲɔgɔn ye baara dɔw kɛ min bɛna tali kɛ Mali ani Venezuela jamana olu ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnyaw kan. Minisiri Diop o hukumu kɔnɔna la, a kun bɛnna Venezuela pankurun jigin kɛnɛ kan Venezuela yɛrɛ minisiri dankan fɛ min ka baara ɲɛsinnen don farafinna jamanaw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma, ni o ye son excellence Willy Pimentel ye. An ka minisiri, ni o ye Abdoulaye Diop ye, ale selen kɔfɛ Venezuela jamana kɔnɔna la, a taara bisimilayi gafe ta ni ka foli kɛ o kɔnɔna na ka ɲɛsin Venezuela jamana marabaaw ma, ka sanga ni wele min dalen min filɛ nin ye a ye ka se ka na nin sigi in kɛ, ni o bɛ don kadara min kɔnɔna na, o de ye ka caman fara Venezuela ani Mali jamana ka baaraɲɔgɔnyaw kan, ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani baaraɲɔgɔnya kuraw sinsin Mali ni Venezuela ni ɲɔgɔn cɛ. An ka Mali minisiri ɲɛmaa, ni o ye général de division Abdoulaye Maïga ye, ka sanga ni ale ka jaabiw ye ka ɲɛsin Algérie jamana ɲɛmaa ma, ni o ye Abdelmadjid Tebboune ye, ale kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi, Mali mago tɛ Algérie ale ka médiation na. Ani fana a y'a yira k'a fɔ k'u tɛ fɛ maa wɛrɛ da ka don an ka jamana o kunkanko la. Mali sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ minisiri, ni o ye Abdul Kassim Fomba ye, ani a tɔɲɔgɔnkɛ fɔbɛn ani cɛbɛn sabatili minisiri, n'o ye général de corps d'armée Ismaël Wagué, ni ale ye athlètes ka denfa ye, olu kɔni jɛra ka taa athlètes kunbɛn ni u tun bɛ ka bɔ bras de fer ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛba championnat o kɛnɛ kan farafinna gun kan, ni a tun bɛ ka kɛ Abuja, Niger faaba la. Ko ni cɛden ninnu tun taalen don Mali mabɔ nin kɛnɛba in kan, u kɔni ye u jɔyɔrɔ fili kosɛbɛ, bari ka d'a kan u ni médaille 19 de nana, 14 o ye sanu médaille ye, 5 o ye warijɛ médaille ye. Ni minisiri fila ninnu kɔni ye foli kɛ ka ɲɛsin athlètes ma, ka sanga ni u ye cɛsiri ani wulikajɔ minnu kɛ yaasa u bɛ se ka nin jɔyɔrɔba in sɔrɔ. An ka Mali minisiri ɲɛmaa, ni mara cɛmabɔli minisiri fana don, ni o ye général de division Abdoulaye Maïga ye, ale kɔni y'a ka taamaninw kuncɛ ni ɲɔgɔnyew ye fɛn bɛ tali kɛ maliyɛnden minnu sigilen don Tokyo, n'o ye Japon faaba ye, ka sanga ni kunun karidon ye, utukalo tile 3, san 2025. Ale kɛlen kɔ ka journée nationale du Mali à l'exposition universelle Okasa 2025 o baaraw ninnu don, an ka gouvernement ɲɛmaa a ye train TGV ta k'i kunda Tokyo kan, i n'a fɔ bolimafɛntala tɔw b'a kɛ cogoya min na. An ka général de division Abdoulaye Maïga a n'a nɔfɛ jamakulu, u donna wagon numéro 10nan de kɔnɔna na ka se ka kilomɛtiri 600 bɔɲɔgɔnko o boli. U ka sigi yɛrɛ senfɛ, n'o ye an ka jamana minisiri ɲɛmaa ani Mali jamana kɔnɔden minnu bɛ Japon, minisiri ɲɛmaa ye walawalali kɛ Mali ka baara kuraw la u ye, ka tila ka u fo u ka dɛmɛw la ka ɲɛsin furancɛrɔ fanga ma, ka laban ka foli fana kɛ ka ɲɛsin Japon jamana ɲɛmɔgɔw ma, ka sanga ni u ye bisimila ko ɲuman min kɛ ka ɲɛsin an ka maliyɛnden minnu bɛ yen nɔ. A ye a ɲini Mali jamanadenw fana fɛ k'u ka Japon sariyaw olu labato u ka sigi kɔnɔna na. Ne ye dan sigi bi an ka kunnafoni sintelimaw na. Aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn don nataw la.